Mali ou rien Mali e walma foyi awndi ka ba Mali ba e walma gwansan gudun liman abele jele ani nyantumana asigoro chogola jele amadrame ne kunga do ni nga yele gele kan bi ni nga fulu tango kulu bele jele na dakuru nyekeli des abonnés de la vie des Jagla abele jele ka foli biya Mali yere liman aw ka foli biya info foot malien liman o nyina make jinye jenshi ko alhamdulillah kabo angandola angale ka anda do o kumana ayo alhamdulillah majemu be ndaloina ani nyeta mu be ndaloina ninga anda mago o kumana faraja kamena do ba fo ko la critique do ba fo briefing après le match donc alhamdulillah bi o ya an bokun anga dimishenu ka boku fo ku wali nyumando foli mba damine John na folo mba damine Alu Badra Diallo la konti flake ini ko ini wulika jo ini cheshiri ebi fo ka sabuke munye dimission farle nyon kan ko nogonte dimission mara amanogo che bele jilenti so la de fembe musuba koro kamara gonwo jangu cheba koro alhamdulillah isire ka dimission fara nyon kan ku dilan ku ke ansagoyi ambe ala fo ka awali nyumando la ninga na boyno anga drontan chew ntina ntake togo foliye mbe jalatigi ta ni jalatigi tara ka bandron abukumu to bele jilenti tara aboko travere e ka foli biano inshallah ni alaka jaye ini ka cede bele jele ka bo ko bele jele fo o ko jamana kanu ono ko wuli ka jo ono ko cheshiri surtout anga kunu ndula vivacité mu yera kono a vraiment abe ma jigifa kunu ndula kono na ani koye vraiment kum kadani kosobe akon dalan tanchugo la surtout sanga tanduru folo kana sanga mugama anya shina ndolo nga chugo mina ndola atunkemba ansagoyi voilà mais o belejelen kona na sisa fendo bi aywa amari ko do ke dugudenw na abi mawu toro nga ati were chekumbo mun tun kada awnye kunu otun sebaya sorli nga Allah taala ba yere sagola sebaya no masoro aywa amma kolifana ke ka sabuke akera flani bindi ambe ala fo ka wala nyumando la nga flani bi kelembi o kadi kateme kelenka ni yi cheru lama ni ma wer na yi ka cheru jubon o flani bi o ka jugunde nga ma de cheru lama etla nga na o jibon tuguni alhamdulillah o bi wulika jo ananga cheya abu o de kofo abankli jigi match amical temenu na 2-0 kera awna anya remonter donc vraiment vous avez tiré des leçons donc halsa ndanta kanubo halsa fo bele jelenka afamude dimishinu do mogobe jamaka dowla mogobe ambele jelenka encouragement na wulika jona anga cheshirula kasoro nyina make kante ko franchisi gila anaka chedun vraiment aw bora ka kuluye ndantana jigi oywa oye maye mamunu supporteru ye surtout aye donc le courant d'abord donc il mine force nyini nga bla ko donc li ngadi de autant on décourager habité keleningele autant en farifa ni yaye madu na farika ka du ika kelela akima ko kele nke chogo otine farfa halishini mi de mega kelela otuma akawulka jode ka bon o cheshiri vraiment femo supporteru ye fana alhamdulillah asingoro matindi baw an yere an sudira kosobe na démission ni koni ni jil amadou ka famu chogola kami sanga tanduru folo no ye premier 15 minutes ye antum se ka nunu magosa na adamade kodo kadiye alata alatige ka sabuke munye anya anto yoroja kandolan kilinta kandolan flata kandolan sabata nanya ye otika wabo nanya ye otika nobo anga ko la ambe muneke o konana amba file namisega andiga duka démission jarakilité de hakilna jiradu ambiseka afle an yere ba fle ambiseka andiga duka chogomina parce que anga cheduna ne nyebi ne chedin chamandi kademene chamancela katase kerfe boluma no de couloiru ye ni ngana se nyefe joma no attaque ye ni chedeni bele jeli kelingeli misika karanga dakari kadu chogo jumendi la koli la koni wa ube amba aw donu munyen dalanta ademna nen demna munye nson ngison ta mbabli inye senga tanduru folo kana senga muwa madron chemu yanga chirula babaye no de dumbiya ye fakolisi dumbiya alhamdulillah aw bele jeli ka foli biya non fakolisi ale tundan do lankono senga binanduru flanana munna no ye amayor nyini munna no ye ndalo madama donc na anyan joyoro jan ninga gelebon ko kilinke ka gelebon go flake notika o ka karanga dada yele ambe munege sisa an yera mi gere karanga dala sa
an b'a filɛ ko in an b'a sama an k'a walagata wali kelen ayiwa da ka yɛlɛ an ka don o kɔnɔna na sisan komi n y'a fɔ cogo min na ne ka cɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka karangada dayɛlɛ n b'a daminɛ Abubakar Tarawele Elfinu ni ka taa se Jarama kɛrɛfɛboli ni n bɔra yen nɔ n bɛ taa n yɛrɛ sɔrɔ Jɔmande fɛ sadi ane mu denmisɛnw aw bɛɛ lajɛlen dalon ta bɛɛ lajɛlen a seko damajara kɛ quoi mais ay gɛlɛ bon ka gɛlɛ bon nu mu ka karangada dayɛlɛ an bɛ mun de kɛ an bɛ gɛrɛ karangada la n'an gɛrɛra karangada la ko fila don an bɛ ciru lama wali kelen an bɛ ngoyi sɔrɔ nka nin bɛɛ lajɛlen ko ye c'est rentré en matière comme farajɛkanu b'a fɔ cogo min na kɛlɛ daminɛ don kɛlɛ daminɛ ngoyi sɔrɔ nka nin bɛɛ lajɛlen ko ye c'est rentré en matière comme farajɛkanu b'a fɔ cogo min na kɛlɛ daminɛ don foyi ma tiɲɛ an Israël anu ka ndolan kunu o kɛra filani bi ye kelen ani kelen donc Japon donc o ni Paraguay Japon olu ye 5 sɔrɔ ka don Paraguay la donc an ka ndolan nata kalo tile 27 nɛgɛ ɲɛ 19 o mana kaloso waati mun na Mali ni Japon de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Japon ka ndolan tan a ma nɔgɔn a tɛ anw kamana guwa ka sabu kɛ mun ye n dɛmɛ n ka cɛdenw na Japon ka ndolan ta filɛ nin ye kelen bi na i b'o o jɔsi ka bɔ yen o dalen duguma dɛ a bɛ k'i ɲɛna k'i tilala wa i bɛ bali ka taa ale kelen i ɲɛfɛ tuguni donc Japon ka ndolan tan o b'a gɛlɛya kosɛbɛ ka sabu kɛ mun ye olu yɛrɛ fana maa minnu don u ka teli u bɛ boli nka u n'u ka teliya bɛɛ lajɛlen ne ka cɛdenw b'a dɔn n'aw sɔnna an bɛ dankari Japon na a y'aw jija ni Japon sebaya sɔrɔ olu ta bɛ kɛ kuru 6 ye maa se tɛ ala kan'a kɛ ni anw ye sebaya sɔrɔ anw ta bɛ kɛ kuru 4 ye nka poule kɔnɔ ne hakili la maa fila kan ka qualifier premier ani deuxième an k'an jija n'an ma kɛ maa gale ye an kana kɛ maa filanan ye wa n danbɛ ala la n danb'a kira la coupe in fana an bɛ se ka a ta k'a sabu kɛ mun ye n danbɛ n ka cɛdenw na n b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ko la mais kunun dɔ la ayiwa an tora bonni de la wali kelen denmisɛn y'an sɔrɔ bɛɛ lajɛlen a tun ka di bɛɛ lajɛlen fana k'a fɔ i b'i yɛrɛ tɔgɔ la bi don n'o tɛ ni Sumela Dabo ye bi don Maraka Finman ye bi don a bɛɛ lajɛlen ye Mali ka kunnawolo de ye aw y'a faamuya donc denmisɛnw aw b'a filɛ aw bɛ ko in bila o minɛn kɔnɔ n'i y'a ye aw y'aw to yɔrɔ jan ka bonni kɛ ka caya ka bonni kɛ ne ka faamu cogo la denmisɛnya yɔrɔ in don bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'a fɔ ne de ye cɛrugari lama oui maa bɛ se ka ko dɔ laɲini ala ta a latigɛ n'i ye ko dɔ laɲini ala m'a latigɛ i b'a filɛ i bɛ sira wɛrɛ bɔ diɲɛ fɛn 3 de ye sabu dakan ani kuntilenna donc an ye ko dɔ laɲini ni ala m'a latigɛ donc an tun k'a filɛ an ka taama ɲɔgɔn fɛ ka taga donc surtout mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ a ka kan waati min n'an sera cɛru donda la n'an kamana ganna dɔrɔn an ka ndolan da a tigilamɔgɔ ma o tigilamɔgɔ a ka ndolan sɔrɔta a ma caya surtout sanga 45 fɔlɔ kabini sanga 15 ni sanga 20 in bɔra la ale tununa ndolan kɔnɔ a tun komi a sɛgɛnna a tun komi a dɛsɛra ale bi ye de ni ndolan cira a ma ni ndolan dira ale ma de ale bi ye bon ni ndolan ma ci ale ma dun ale ye man di dɛ ni o ye dumiya ye donc a ne mo denmisɛnninw vraiment n b'a fɔ ma bravo n b'a fɔ ma félicitation an k'an jija an ni Japon ka ndolan kalo tile 27 ni jatew ka ɲi a kan ka bɛn sibiri de ma nɛgɛ ɲɛ 19 Mali ani Japon anw de bɛna masaraka sɔrɔ kɛta la halisa faransɛkaw aw ka wulikajɔ n'aw ka cɛsiri k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn kelen ni kelen o t'an fari faga 1-1 o t'anw décourager kelen ni kelen o t'an fari ayi anw tɛ décourager ni ala ka jɛ ka sabu kɛ an na kun ye coupe de tali ye inchallah ni ala ka jɛ ye ala ka sɔn ka coupe kɛ ba Maliba denw ta ye Mali ou rien Mali walima foyi anw de ka ba Maliba walima gansan golonde bingɛnɛ ani nɛrɛ ani bilenman yani diɲɛ wili cɛ inchallah ni ala ka jɛ ye ala ka se kɛ malidenw ta ye salamun alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh